Ambalema 223 Chrono TV ɲamadabaw foli ni waliɲumandɔn ye aw ta ye foya fɔ sigiyɔrɔw la aw ka ɲamadali yɔrɔ kelen-kelenna bɛɛ la k'a fɔ aw ma k'aw bisimila bi bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan min bɛna lase aw ma k'aw fo k'aw barikada sanga n'a ka waati bɛɛ a ye anw ka studio sugandi k'an kɛ aw ka kunnafoni sɔrɔ ni aw ka maaya sababu ɲuman caman sɔrɔ ye an b'aw fo k'aw barikadaw la k'aw ladɔnniya aw kɔfɛ k'a fɔ nin ye bamanankan kunnafoni kɛnɛ sigitɔla ye aw ye Mali kɔnɔna kunnafoni fo ka taa se a kɔkandaw ma bi bamanankan kunnafoni bakurunba kunnafoni fila o de bɛ an bolo bakurunba kunnafoni fɔlɔ o ye an ka minisiri min bɛ yen ni a ɲɛsin bɛ sɔrɔko ma ale ye dunanba dɔw bisimila minnu bɔra Irisi jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya société belebeleba dɔ ni u b'a wele ko Nova Wind ale ka baara ɲɛsinnen don fɛn min ye panneau ye sa ka installer sigida la ka courant di courant minnu ni u bɛ se ka sigida caman mago ɲɛ a y'o dunanbaw bisimila an ka jamana kɔnɔ lajɛ kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ kɛra lajɛ min kɛra hakili jagabɔ ye baara bolodalen minnu bɛna kɛ sababu ye ka se ka fɛn min ye panneau kɔni y'a ka installer an ka sigida ba fila la Buguni ani Sanakɔrɔba. An ka jamana kɔrɔn fɛ aw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ sanga n'a ka waati bɛɛ min ye Mali l'armée ye u kɔni wulilen bɛ k'u jɔ u cɛsiri kan baw i ka dɔn fɛn min ye Bamanci wale tigilamɔgɔw ye u bɛ ka wara ta ka jamana in sɛgɛrɛ a bɛ waati jan bɔ su fara tile kan o de kama an ka l'armée tɛ sunɔgɔ su u tɛ sunɔgɔ tile dugu min bɛ jamana kɔrɔn fɛ n'u b'a wele ko Abeyibara ale bɛ Kidali mara kɔnɔna na ani Kidali cɛmanjan fɛn min ye sufɛla fɛ sa Bamanci wale tigilamɔgɔw taara dabiri janfa dɔ ju tigɛli daminɛ ye o kɔni kun jɛ ko man ɲɛ baw sanfɛ mansiw ye masiba ta k'u sɛgɛrɛ a kɛra sababu ye u yɛrɛw n'u ka bolofɛnw k'a bɛɛ masiba nin de ye bi bamanankan bakurunba kunnafoniw ye aw bisimila a tɛntɛli o kɛnɛ kana la bakurunba kunnafoniw la an y'aw ladɔnniya k'a fɔ sigi dɔ kɛra an ka faba kɔnɔ sigi min ni a ɲɛmaya tun bɛ an ka sɔrɔ minisiri bolo sa n'o ye Alasani Sanu ale ye dunanba dɔw bisimila minnu bɔra Irisi jamana kɔnɔna la ka u ka baara bɛ bɛn fɛn min ma o de ye ka panneau installer sigidaw kɔnɔ min bɛ kɛ sababu ye ka courant di courant min ni a bɛ se ka kɛ maa mago ɲɛna ye i ka dɔn dunanba ninnu bisimilalen kɔfɛ an ka faba kɔnɔ a kɛra alamisa don kalo tile 7 in na san 2024 i ka dɔn u ye sigi min ni o kɛra Mali maaba caman ani jɛkulu min bɔra Irisiw ka jamana kɔnɔ ka na n'u b'a wele ko Nova Wind o tɔndenw u ye hakili jagabɔ sigi kɛ a kɛnɛ kana la maaba caman tun bɛ a kɛnɛ kan komi n'a fɔ an ka minisiri bɛ ni ale ɲɛsinnen don dugu jukɔrɔ nafoloko ma ni an b'ale wele ko Amadu Keyita ale kɔfɛ sirabako minisiri o fana tun bɛ kɛnɛ kan fo ka taa se an ka sɔrɔko ni jagoko minisiri ale fana tun bɛ kɛnɛ kana la ninnu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan hakili jagabɔw kɛ hakili jagabɔ min bɛ boli baara in yɛrɛ a kɛcogo ɲuman o bɛ se ka kɛ jamana in kɔnɔ cogo min jɛkulu min bɔra Irisiw fɛ ka na sigi bannen kɔfɛ ani hakili jagabɔ bannen kɔfɛ u ye taama bere ta k'u kunda sigida fila in kan n'o ye Buguni ani Sanakɔrɔba ye ka se ka taa lajɛli kɛ nin sigida ninnu kɔnɔ baara in bɛna kɛ yɔrɔ minnu na a bɛna kɛ hukumu minnu kɔnɔ a bɛna kɛ kɛcogo minnu na ka se ka taa u ɲɛ da o kelen-kelen bɛɛ kan amadu k'a fɔ nin sigida fila in u ka courant u bɛna min di u b'a fɔ min ma ko 150 mégawatts 150 ɲɔgɔn na u bɛna ka na o de di Sanakɔrɔba ani Buguni ta taamaden ninnu ka taama kuncɛlen kɔfɛ sigi ku filanan nana ka na daminɛ o tun bɛ ka boli min kan musaka ko ani a bɛna sara cogoya minnu na da sera o kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma baarakɛla ninnu y'a jira k'a fɔ u bɛ se ka baara in kɛ kalo 12 fɔcogo wɛrɛ la an bɛ se ka fɔ san kelen bɔɲɔgɔnko kɔnɔna na ko min ye nin sigida fila in ye ko a kuranko bɛ se ka baara daminɛ an ka minisiri ka kɔrɔfɔ kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ n'i y'a lajɛ Mali kɔnɔ bi ko min ye degun ye o de ye k'a fɔ Mali courant fanba min bɛ bɔ ka di mɔgɔw ma ko a fama bɛɛ bɛ bɔ groupe de la kɛmɛ sarala 70 k'o ye fɛn min ni maa bɛ se k'a fɔ a musaka ka bon énergie ma ko o de bɛ kɛ sababu fana ye énergie ka sɔrɔ ka se ka basigibaliya nati a kɔnɔ sigi kɛnba ka sa waati nataw la ni nin baara ninnu bolo d'an bɛ cogo min na ni u sera ka kɛ komi n'a fɔ a laɲinina cogo min na o bɛna se ka kɛ sababu ye ka dɔ bɔ degun na kuranko nasira fɛ. An bɛ taa jamana kɔrɔyanfan fɛ dugu min bɛ yen n'u b'a wele ko Abeyibara dansɔgɔwale tigilamɔgɔw olu kɔni kun bɛ ka janfa kɔlɔ dɔ senni daminɛ ye
nga kɔlɔn in kɔni zeni ma taa yɔrɔ jan baw ka sanga ni Mali la ka wuli ka jɔ ye sanga ni a ka waati bɛɛ an'u ka kɔlɔsili ye arabadow kɔni kɛra sabu ye ka se ka jateminɛ kɛ k'a ye Kidali mara kɔnɔna na ani Kidali cɛ man jan kosɛbɛ arabadow kalo tile 20 u ye jateminɛ kɛ k'a fɔ dɔw fara mɛ ɲɔgɔn kan ye fara ɲɔgɔn in kɔfɛ sa ka dɔw bɛ ka fɛɛrɛ jugu tigɛ u ni Kidali cɛ tɛ tɛmɛ kilo 50 ɲɔgɔn na kan fɛn min ye dansago wale tigɛlama ninnu ye u fara mɛ ɲɔgɔn kan ka se ka u ka minɛnw den u kɛrɛfɛ ka se ka waati nataw kɔnɔ jateminɛw bɔr'u ka su nɛgɛ kaɲɛ 2 waati ni o 2 heures du matin fɛn min ye an ka sanfɛ manji tigilamaw ye olu kɔni jateminɛ kɛ k'a ye k'a fɔ nin ye jɛkulu dɔw ye buna hadamaden dɔw ye minnu sigi mɛ tasuma minɛnen kɛrɛfɛ u ye sababu fara ɲɔgɔn kan ni jateminɛw ka se ka bonni fɔlɔfɔlɔ kɛ bonni fɔlɔ in kɔni kɛra sababu ye ka maa camanba bɔnɛ a nin na maa bɛ se ka fɔ maa fanba yɛrɛ min ye maa tɔw ye sa tɔ minnu tora olu ye fɛɛrɛ kɛ tuguni k'a fɔ k'u bɛna wuli majimafɛn minnu bɛ yen k'u b'o ta ka fɛɛrɛ tigɛ ka sira wɛrɛ minɛ k'a dɔn fɛn min ye bonni filanan ye o taara ka u sɛgɛrɛ maa bɛ se k'a fɔ diripa ni o y'an ka sɔrɔsiw ka kunnafoni di jɛkulu ye olu ka fɔ la min ye bonni fila ye a kɛra sababu ye ka jɛkulu in a maa bɛɛ lajɛlen daji kunnafoni nasiraw la hali bi an b'aw ladɔnniya k'a fɔ lɔgɔlidenw tɔgɔla tɔn min ni gouvernement y'a ci kɔsa in na i ka dɔn fɛn min ye u kanubaw ani u ka jɛkulu minnu bɛ yen n'u sigi mɛ k'u ka ko gɛlɛnw ni ko nana u ma minnu bɛ se ka wuli ka fɔ ka bɛn ni fɛɛrɛ ɲini a la olu ye kunnafonidilaw wele u y'a yira sa k'a fɔ gouvernement ye nin baara min kɛ ka se ka olu ka tɔn ci ni o AEM ye ko wale in kɔni ma diya u ye a ma bɛn u ma k'u b'a ɲini sa fɛɛrɛ ka se ka sigi sen kan wale in ka se ka segi a nɔ na cogo min u ka nin kunnafoni lajɛ min ni a kɛra alamisadenw kalo tile 21 na u kɔni ye wele bila maa caman ma ka se ka na olu ka seerew ye k'a ɲini k'a fɔ nin baara min filɛ nin n'a a sigira sen kan gouvernement fɛ ka se ka olu ka tɔn in ci k'u bɛ diɲɛma ladɔnniya farafinna ni farajɛ la ka ekɔli sow bɛɛ lajɛlen ladɔnniya ekɔli kokɔrɔma donbaw fo ka taa se ekɔli ko sira bɛɛ lajɛlen ma ani hadamadenya hakɛ kɔlɔsi jɛkulu k'u b'a bɛɛ ladɔnniya k'a fɔ gouvernement ka nin wale a kɔni ka di olu ye tɔn in ka se ka segin a cogo kɔrɔ la bawo k'olu b'a bila minɛn min kɔnɔ o de ye k'a fɔ jɛkulu min ni o AEM ye k'a dabɔkun ye kalandenw ka walew ni u ka ɲinifɛnw ani u kunkankow ka se k'i wuli k'i jɔ teliya la k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ sani an k'an kɔ don ɲɔgɔn na an yɛrɛw ka sigida kɔnɔ Mali ye seko ni dɔnko ni ko kɔrɔ ani yɔrɔ barikamaw jamana ye Sikaso mara kɔnɔna na an ka sigida ni an ka marabolo ni an ka yɔrɔba dɔ bi yan n'u b'a wele ko misiri kɔrɔ ni a kofɔra ka ban Mali kɔnɔ maa caman ye a tɔgɔ mɛn ka sanga ni an ye layidu min di aw ma an yɛrɛ ka k'a fɔ an na kunnafoni ni fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ kɛ sababu ye ka se ka dɔ fara aw ka faamu ni aw ka dɔnta kan an na wuli k'an jɔ ka si o kɛnɛ kan an b'aw lase k'a fɔ Sikaso sigida barikama belebele min bɛ yen ni u b'a wele ko misiri kɔrɔ i ka dɔn an ye taamajɛkulu wuli ka taa misiri kɔrɔ lajɛ yɔrɔ dagabana don yɔrɔ kabakoma yɔrɔ don fɛnw bɛ yen fo i yɛrɛ ɲɛ ka d'a kan n'o tɛ i tɛna se ka a lagale ka se a dan na i ka dɔn fɛn min Ibrahima Keyita ye ale ni a ka jatalaw sera kɛnɛ kan u ye minnu sɔrɔ an b'a ɲini aw fɛ bi kunnafoni kuncɛyɔrɔ la aw ka jɛ ka aw ɲamada a fɛ aw ka dɔn k'a fɔ Sikaso mara ka kan ni dɛmɛ ye a ka kan ni magwɛn ye an ka fɛnkɔrɔw u bɛ se ka matarafa cogo min k'u don ba la alhamdulilahi rabbil alamina cogo ɲɛna ne jɔyɔrɔ ye kulu in na fɛnba ye parce que n ye duguden ye ala ye n sigiyɔrɔ bɛn yan ma bon n ye misirikɔrɔ karamɔgɔ den puis je suis en conseil du village bon an bɛna yɔrɔ kɔlɔsi comme c'est un lieu sacré diɲɛ bɛɛ de bɛ na mako la yan maa bɛ bɔ diɲɛ fan bɛɛ ka na mako la an fana bɛ yan ka yɔrɔ kɔlɔsi ka entretien k'a la pour que maaw bɛ se ka yɔrɔ sɔrɔ a ka sanu fana u bɛ se ka o mako fana ɲɛ cogo min kan ka segin inshallah an kɔni bɛ o kama ne si nɔ ye nin ye Kemerekun nɔ ye ji tun bɛ bɔ Farawo nin fɛ sanfɛ ka jigin mɔgɔw bɛ ji min ani ka seliji minɛ sinɔ nin an bɛ wulila ka sɔrɔ u bɛ sinɔ nin ko f'an ye dɔw b'a fɔ ko prophète tɛmɛna yan nɔ Ɲamani kisi b'a ye dɔw b'a fɔ k'o sinɔ ko parce que n'ale tun bɛ tagama dugu ma ko a sinɔ tun bɛ bɔ ko mais n'a bɛ tɔgɔma fara kan ko a sinɔ bɛ bɔ dɔw b'a fɔ ten ayiwa aw yɛrɛ b'a dɔn aw minnu bɔra ka lajɛli kɛ k'a fɔ nin yɔrɔ min ni yɔrɔ barikama don ni maa ka kan ka wuli ka taa fara a lajɛbaw kan
nin de b'i dansigi an ka bi bamanankan kunnafoni na an sera ka minnu fara ɲɔgɔn kan ka lase aw ma aw ni ce a ka ɲamadali la a k'an bɛɛ laseli nata wɛrɛw la